juma ye lahɔrɔmadon ye bi ye foli ni waleɲuman dɔn ko di renouveau télé kanubaga bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ni wagati kofɔlen na ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko kunnafoni kɛnɛ sigira. Biye juma ye utukalo tile 19 san 2022 aw nisɔndiyalen bɛ an kanubaga bɛɛ lajɛlen bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko bɛɛ k'i bisimila renouveau matin ale kɛnɛ kan ni o bɛ renouveau sɔgɔmada kunnafoni ko fɔ kɛnɛ min bɛ sigi aw ye dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila fo juma na nɛgɛ kanɲɛ 7 sanga 15 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 9 na kɛnɛ min kɔnɔna la aw ka kunnafoniya kunfɔlɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma bonya ani karama kɔnɔna la aw mana kɛ diɲɛ fan o fan walasa danga se ka kari aw ka kunnasiri la aw ka tile kuntala kɔnɔna la aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera ka baarakɛyɔrɔ la ka ban foli ni tanu ni o bɛ di aw ma maa minnu bɛ sokɔnɔnaw la lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲinɛ aw fɛnɛ kɔ radio renouveau lamɛnbagaw an ka foli bɛ aw ye radio ɲɛlini ka bɔ Segu an bɛ Segu n'a lamini bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ o kɔfɛ farankan radio kɛmɛ yirika bɛ sɔgɔ anw na walasa ka se ka nin jɛmukan in cari an bɛ a lamɛnbaga jamakulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo o la bi ye juma ye donba ye bi ye jumadonyaw fɛ an mana sigi jɛmukan in kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ ka dugawu kɛ an faso ba Maliba ye ka dugawu kɛ fɛn bɛ tali kɛ mara cogo ɲuman na Ala ka o sira don marabagaw kɔrɔ maliden ka lafiya bɛ bɔ fɛn minnu na Ala ka marabagaw ci olu kɛli la banabagatɔw an ka dugawu bɛ aw ye Ala ka kɛnɛya di aw bɛɛ lajɛlen ma an ka banbagatɔw an bɛ dugawu kɛ u bɛɛ lajɛlen ye ko Ala ka lahara sɔn sumaya u bɛɛ ye an ka dibila baarakɛbagaw an ka foliba bɛ aw ye labɛn sigira sen kan ko kanubagaw ma sisan an bɛna don kibaruyaw kɔnɔna la tuma min na Isa Kaba Sidibe ka fara Umar Koyita kan ani Fanta Tomota an bɛ kumaso kɔnɔ yan nɔ ni labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatilen don Isa Kaba salamu alaikum alaikum salam an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma wagati o wagati an bɛ jɔrɔ ni an ka jamana ye wajibi de ka sɔrɔ kɛ an to so n'an barajiw bɛ yan nɔ de o de la jumadonyaw fɛ an bɛ an profiter ka duwawuba kɛ jamana ye ni ye jamana taasira ye Ala ka sira ɲuman yira jamana la ka hakili ɲuman don jamana ɲɛmaaw la walasa jamana bɛ degun minnu kɔnɔ a ka se ka bɔ olu kɔnɔ ni ye kunun ye a san 2 ye fanga yɛlɛma o dɔgɔdara jamana kɔnɔna la a bɛ kɛ wagati min ni tun y'a fɔ mɔgɔ caman ye k'a fɔ k'an bɛ bɔ o don na ka se bi ma o tun b'a fɔ ko nkalon don nka an filɛ nin ye bi o la an bɛ dugawu dɔn halisa ko n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana bila balan kɔnɔ Ala ka jamana kisi olu bɛɛ lajɛlen ma ka hakili ɲuman di marabagaw ma wagati bɛɛ jamanadenw yɛrɛ ka hakili ɲuman d'u ma ka se ka marabagaw faamu marabagaw fana ka hakili ɲuman d'u ma ka se ka maradenw faamu o de b'a to an bɛ taa ɲɛfɛ ka baara dusu don an ka jamana sifinnakaw la. Amina ya rabi Isa Kaba duwawu kɛbaga o ye an ye aminɛbaga o ye an dalima ye Umar Koyita Fanta Tomota i ni sɔgɔma nba somɔgɔw bɛ di baasi tɛ alhamdulila ye juma ye ani kanubagaw a bɛna kɛ fama ye tile 2 bɔ ɲɔgɔn kɔnɔna la i ni soli ka wuli nba an b'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo nin sangada in na k'a f'u ye kuma bɛɛ k'u sɔgɔlen to renouveau la kunnafoni sanuma an b'a bɔ yɔrɔ min na an b'a bɔ yen ka di u ma siga t'a la Umar Koyita bɛɛ lajɛlen bisimila minɛ sɔɔni dɔrɔn kɛnɛ bɛ to i bolo i bɛ don kibaru ka o dayɛlɛ ko kanubagaw ma bi juma utukalo tile 19 renouveau matin laseliw bɛna boli minnu kan olu filɛ bi sɔgɔmada in na kumasen min bɛ an bolo kɔrɔ k'a lase aw ma o de bɛ tali kɛ intérim na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka walawalali kɛnɛ kan an bɛna kumasen min ta sɔgɔmada in na o de intérim ye Isa Kaba Sidibe a bɛna intérim kɔrɔ fɔ an ye ani a bɛ tali kɛ waleya min na Abubakar Sidiki Fɔnba ka bɔ jɛkulu kɔnɔna la a bɛ fɔ min ma ko kɔrɛma an n'a bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka kɛɲɛ ni fɛn bɛ tali kɛ an ka jamana marabagaw ye olu kɔni ye jalaki mun ta ka ɲɛsin Faransi ma k'a fɔ ko waleya caman bɛ yen nɔ u bɛ k'o kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ka kɛɲɛ ni o waleya ninnu ye u y'a jira k'a fɔ k'olu kɔnɔna t'u ta da Nations Unies o ɲɛkɔrɔ o kama Abubakar Sidiki Fɔnba ale bɛna ɲininka a hakilina na bi sɔgɔmada in na nin tagabolo ninnu kan o kɔfɛ an bɛ taga Selengekaw fɛ yen nɔ ani sifinnaka dɔ bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ Selengekaw fɛ yen nɔ ale min yɛrɛ bɛ ka wuli ka jɔba kɛ ka kupu dɔ sigi sen kan min bɛ kɛ tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin Selenge maire kɔrɔ ma min yɛrɛ ni ale fatura fɛn kɔni bɛ tali kɛ Moriba la an bɛna ale de wele Moriba Kamara ka bɔ Selengekaw fɛ yen nɔ ale anw ka bido baara ɲɔgɔn welelen donc kibaru o bɛ lase aw ma bi Omar Koyita fɛ tan ka segin kibaruyaw o bɛ Sodi Ibrahim Diallo bolo fɛn kɔni bɛ tali kɛ bi sɔgɔmada in na kɛnɛya kunnafoni
na awa da ɲɔgɔn sɔɔni ani kɛnɛya tigilamɔgɔ kɔnɔna ɲɔgɔn la sɔrɔ ka se ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ aw ye an ka kɛnɛya tagabolo dɔ kan ko kura an ka don fɔli duma o bɛ yan nɔ kunnafoni kɛrɛfɛ an ye o de fɔ aw ye fɔli duma fɛnɛ bɛ yan nɔ ka lase aw ma min b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya sɔrɔ ka se ka dɔgɔkun kunnafoni di gafew kuncɛ gafe minnu bɔra bi jumadonya in na olu ɲɛ fura fɔlɔ lasiliw bɛna kɛ Isa Kaba Sidibe fɛ Alexi bɛ bisimila Alexi ko ale ma sɔn Alexi fɛnɛ ma sɔn waleya min ma ka se ka dɔgɔkun jɛmukan kuncɛ Alexi bɛ o lasew kɛ bi jɛmukan kɔnɔna la ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn ko kɛnɛ bɛ dayɛlɛ sisan ni wagati bolo dacogo ye. Nɛgɛ kaɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 28 ye an ka kumaso kɔnɔna la Umar Koyita anta tumota mesira diba aya baasi tɛ kunnafoni sanuma ale ka ɲi maa bolo n'a b'i bolo a b'i mago ɲɛ don dɔ la an bɛ bi kunnafoniyaw dayɛlɛ bi an damina se kuma damadɔ ma n'o dɔ bɛ tali kɛ fanga yɛlɛma min kɛra utikalo tile 18 san 2022 ɲinan y'o san 2 ye walima fanga yɛlɛma in a kɛra ka da kun minnu kan o kow ɲɛnabɔra wa a baaraw bɛ yɔrɔ jumɛn na an da bɛna se o ma fɛn min kɔni bagi 2022 o résultat o bɔra kunungo alamisa ka di jamanadenw ma ka tɛmɛ ni kuma minnu fɔra yɛrɛla k'a fɔ mɔgɔ kɛmɛ sarala maa 20 kɔri 38 olu de ye bagi sɔrɔ an da bɛna se fana biyɛndimi bana ale kɛlɛli a bɛ yɔrɔ jumɛn na an ka jamana kɔnɔna na yalima a ko bɛ cogo di a don kɛrɛnkɛrɛnlen yɛrɛ dabɔmɛ mun de kama an da bɛna se nin bɛɛ ma sɔɔni k'a bɛɛ lajɛlen walawala. san 2 fanga yɛlɛma min kɛra an ka jamana kɔnɔna na utukalo tile 18 san 2020 yalima yɛlɛma jumanw de kɛra kumaba minnu kun fɔra i n'a fɔ n'o dɔ bɛ tali kɛ lakanabaliya sabatili la fanga marakojugu ani ka se ko caman wɛrɛw ma an ka ɲininikɛlaw kɔni donna dugu kɔnɔna na walasa ka se ka dugudenw hakili ɲininka a kunya yɛrɛ bɛ cogo min an sera politiki mɔgɔw ma société civile fo ka taa se syndicat kuluw ma bɛɛ lajɛlen kɔni hakilila di dɔw y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma caman kɛra san 2020 kana bila san 2022 la nka dɔw fana olu y'u hakilila di olu y'a yira k'a fɔ ko sira caman bɛ yen nɔ k'an kan k'o taama halisa Amadu Jara ale b'o ɲɛtɔ fɔ an ye. Ibrahim Bokar Keita ka fanga dafirila utukalo tile 18 san 2020 finitigila mɔgɔw fɛ ka sɔrɔ jamanadenw yɛrɛ kun kɛmɛ ka wuli ka jɔw olu boloda jamana kɔnɔ utukalo tile 18 san 2020 ka n'a bila bi la o cɛmancɛ fanga san 2 Bandaw ale ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaya kɛ kalo 9 kɔnɔ ani premier ministre Mokhtar Wane kɔfɛ olu bɔla fanga na u falen ni Assimi Goïta ani Choguel Kala Maïga ye sira caman bolila nka baara jumɛnw kɛla an ka armée an ka sɔrɔdasiw ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ ka k'u yɛrɛ ye an ka se an yɛrɛ ka an cɛ siri an ka dugu lakanali la o bɔra boloda la avion b'o la minɛn caman b'o la o yɛrɛ ye cɛsiri dɔ fara sɔrɔdasiw ka cɛsiri kan bɛɛ ɲɛ bɛ o nɔ la nin waati ninnu na fili t'o la. Donc an y'olu caman sɔrɔ o kɔni kɛra fɛn ye min kɛra sababu ye an ka finitigilakaw sera ka se sɔrɔ dɔɔni ka tɛmɛ kɔrɔlen kan quoi. An n'a yirala ka fɔ ko baara caman kɛla cɛmancɛ fanga kɔnɔ a caman y'a yira tuguni ka fɔ min bɛ tali kɛ politiki kan baara caman kan ka kɛ hali bi. Classe politique divisée le non kelen filanan an mako bɛ transition na bɛɛ ka bɛn bɛɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min o tɛ yen. On na kun tɛ ka politiki kɛ sanga politiki ko bɔnnago ka o cogoya ɲɛlen tɛ u bolo kɔnɔ. An ta sera ma k'a fɔ lakanabaliya ale fanga kun ka bon kosɛbɛ san 2020 waati o kɛra sababu dɔ ye wulikajɔ ka kɛ walasa ka se ka fanga dafiri fanga dile finitigilakaw ma a san 2 ye nin ye yalima yɛlɛma jumɛnw de kɛra an ka jɛ k'o laseli tɔw lamɛn. A don bɛnna tarata utukalo tile 18 ma finitigilaka sifinnakaw minnu bɔra kan Sunjata Keita kɔnɔ kati olu kɔni nana Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga dafiri kuma min kun bɛ o da o ye k'a fɔ ko fanga marakojugu ani
ka se lakanabaliya o sabatili ma an ka jamana kɔrɔyanfan fɔɔ ka se camancɛ bolow ma. San 2 tɛmɛnen kɔfɛ maa caman kɔni bɛ ka yira k'a fɔ k'an ka finitigilakaw bɛ ka fanga sɔrɔ fɛn min kɔni lase an ma ka se ka faamuya sɔrɔ a la. San 2 tɛmɛnen kɔfɛ an y'a fɔ kudeta fanga dafiri min kɛra utikalo tile 18 san 2020 min yɛrɛ kɛra sababu ye ka Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga dafiri. Yɛlɛmaw donna baaraw la wa yɛlɛma kumaba minnu kun fɔra ni o dɔ bɛ tali kɛ lakanabaliya la ka se fanga marako jugu ma walima ka se gɛlɛyabaw ma politikimaw ni ɲɔgɔn cɛ baara jumɛn de kɛra a la san 2 kɔnɔna na. Maa caman kɔni an sera olu ma k'olu ɲininka olu y'u hakilila di ka tali kɛ politikimɔgɔw la ka se société civile mɔgɔw ma ani ka se syndicat kuluw ma bɛɛ lajɛlen kɔni hakilila di. Ni dɔw y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛmabaw kɛra san laban ninnu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la finitigilakaw fan fɛ walima ka taa se front social ma dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko caman bɛ yen nɔ min kan ka kɛ i n'a fɔ ka politikimɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ani ka taa se ko caman wɛrɛw ma. Hukumu kelen kɔnɔna na fana an sera ma k'a fɔ ko yalima fanga dilen finitigilakaw ma a sera ka yɛlɛma dɔ don lakanabaliya la an ka jamana camancɛ bolo ani kɔrɔn fan fɛ wa. Bari n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ lakanabaliya o kɛra waleyaba ye min kɛra sababu ye ka fanga dafiri kɛ san 2020 waatiw kɔnɔna na. Maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko fanga dilen finitigilakaw ma an ka finitigilakaw bɛ ka minɛn kuraw sɔrɔ min bɛ tali kɛ a pankuruw la ka se bolimafɛn caman wɛrɛw ma min b'a to u bɛ maa banbagaciw kɛlɛ an ka camancɛ bolo ani ka se kɔrɔn fan ma. An y'a fɔ bakurubaw la fana min ye baki ale résultat o bɔra ka bɛn kunungo alamisa utikalo tile 18 san 2022 ma ka tɛmɛ ni waleya min kɔni fɔra jamana ɲɛmaaw fɛ u y'a yira k'a fɔ ko 100 sara la maa 20 kɔri 38 olu de ye examen sɔrɔ jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. N'a y'a jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ san 2021 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ maa 100 sara la maa 38 kɔri 65 olu de ye examen sɔrɔ ni o bɛ tali kɛ maa minnu kɔni kun ye examen yɛrɛ ɲini o bɛ tali kɛ maa 171,000 minnu y'a sɔrɔ o bɛ taa maa 66,149 ɲɔgɔnna na. Ɲinɛ san kɔnɔna na 100 sara la a yirala k'a fɔ maa 20 kɔri 38 olu de y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ maa minnu kɔni kun bɛ ka examen ɲini o bɛ taa maa 161,636 maa minnu y'a sɔrɔ o ye maa 32,941 ɲɔgɔn na. Gawukaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko ɲinɛ kɔni examen la ko maa caman olu ma a sɔrɔ ka tɛmɛ ni waleya min yɛrɛ bɔra u ka académie d'enseignement yɔrɔ olu yɛrɛ a yirala k'a fɔ Gawo fɛn min ye Kidal la Menanka ani Gawo olu bɛɛ lajɛlen examen o correction bɛ kɛ yɔrɔ kelen na. A yirala k'a fɔ 100 sara la maa 19 kɔri 84 olu de ye a sɔrɔ ka tɛmɛ ni académie ɲɛmaa ka kuma ye a yira k'a fɔ ko o waleya ninnu kɔni bɛ se ka ɲɛfɔ k'a yira k'a fɔ ko bangebaaw ko olu bɔra u ka baaraw kɔrɔ wa fɛn min ye kalandenw ye ko olu ka kalan o sumayara wa telefɔni ko o ye kayew falen. Fanta tun ta ninnu ye kunnafoni bakurubaw ye an bɛ se ka minnu fɔ kunnafoni tako fɔlɔ la sɔni an bɛ don a tɔ kɔnɔna na ka bɛɛ lajɛlen walawala. Siga tɛ a la Umaru Koyita baaraw ni a tagabolo dɔw ko kanubagaw ma sɔgɔmada in na donc kibaru o tun ye nin ye k'i fo Umaru. An bɛ continuer ni munumunu salo ye an bɛ taga ɲɛfɛ ni sanga kofɔli in na an bɛ an sɛnsɛn ka gɛrɛ Sori Ibrahim Diallo la o b'a jira k'a fɔ tan ni ka segin kibaruyaw o di wagati sera maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma anw ka bi nɛgɛ kɛrɛfɛtigi o ye Vincent Togo ye. Vincent i b'a lajɛ ni an ni Sori sera ka ɲɔgɔn lasɔrɔ a ka se ka maaw ladɔnniya bi sɔgɔmada in na tan ni ka segin kan.